aw bisimila an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye. An ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye sigi dɔ kɛ ni dunanba fila ye an ka jamana kɔnɔ yan nɔ. Faransi jamana ma ɲɛma min ka caw bɛnnen don ɲɛta koɲɛw sabatili baaraw kama ani Alimaɲi jamana minisiri min ka caw bɛnnen don sɔrɔdasiya koɲɛw ɲɛnabɔli kama. Sigi in senfɛ dunanba fila ninnu u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ Mali jamana u n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa bɛn ani kelenɲɔgɔnya u bɛ se ka sinsin cogoya min na an ka jamana in kɔnɔ. Usumani Sogore bɛ walawalali caman kan ye. Faransi jamana ka maa min bolobɔn bɛ k'a ɲɛsin yiriwa sabatili ani ka ba don faransikan fɔli la diɲɛ kɔnɔ. Secrétaire d'État français chargé de développement et de la francophonie Jean-Marie Le Guen ale ye a ka jamana ɲɛmɔgɔ François Hollande ka ciden ka n'a Mali jamana ɲɛmɔgɔ ma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ni maaba fila ka ɲɔgɔn ye sen fɛ u ka kɔrɔfɔw bolilafɛn minnu kan o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ ani lakana sabatili la nka o tɛmɛnen kɔfɛ u da sera yiriwa sabatili fɛnɛ ma. O de y'a to Faransi jamana ka ni maɲi a k'a jira k'a fɔ laɲini camanw de b'a bolo ka ɲɛsin Mali ma yiriwa sabatili kama. O baara ninnu fɔlɔ dɔ ye u kɛn bɛ ka musaka min bila Mali ka bolo kan n'o b'a kunda CFA wari miliyɔn 800 kan. O tɛmɛnen kɔfɛ Faransi bɛ ka taama minnu kɛ ka taa don nanzarala tɔnba kan k'olu lawuli u ka dɛmɛ don Mali ma ani ka taa se diɲɛ seleke 4 tɔnba ka sen don baara ninnu na. Olu baaraw fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ Faransi yɛlɛ don Mali dugukolo fan caman fɛ k'a daminɛ Worodugu ka taa se Kɔrɔma walasa ka Mali dɛmɛ a ka jamana jɔli la bɛɛ ani basigi badabada u ka sabati a fɛ. Faransi jamana ka maɲi y'a jira a ka kɔrɔfɔw la tuguni k'a fɔ Faransi ani nanzarala tɔnba fɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw b'u bolo ka ɲɛsin Mali camancɛ yanfan ma n'o bɛna kɛ sababu ye ka jɔli ta k'a ɲɛsin sow ma ani ka dɛmɛ don adamadenya ma i n'a fɔ lakɔlisow jɔlen ka taa se kɛnɛyasow ma. Faransi jamana ka ni maɲi tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ani Alimaɲi jamana minisiri fɛnɛ ye ɲɔgɔn ye u ka minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin u ka finitigilakaw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Jamana ɲɛmɔgɔ ni minisirimuso in ka kɔrɔfɔw bolilafɛn minnu kan o fɛnɛ bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka dankari banbaciya walew la. O sira kan Alimaɲi jamana labɛnnen don ka minɛ jolenw bila a ka finitigilakaw ka bolo kan minnu bɛ Gawo marabolo kɔnɔ ni o minɛ nafama bɛ tali kɛ drone na pankurudeni mun ka baara bɛ ɲɛsin ka se ka lakɔlɔsili sabati yaasa o ka se ka kɛ dɛmɛ bɛɛ ani basigi ani maliden bɛɛ na se ka sigi ɲɔgɔn ma sabula ka da kan ni bɛn tɛ ma se k'i da don yiriwa kumaw la. Kɔrɔfɔw labanw na Faransi jamana fara Alimaɲi jamana ka u fila bɛɛ labɛnnen don ka se ka Mali jamana dɛmɛ a ka yiriwa sabatili la. Mali minisiri min ka caw bɛnnen don Mali jamana ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma ani jɛkulu min sigira sen kan farafina ani faransi ka lajɛrɛ belebele o labɛnni koɲɛw ɲɛnabɔli kama u jɛra ka sigi dɔ kɛ. Sigi in a jaabiw bɛɛ lajɛlen bɛna don lajɛrɛ belebele in de kadara kɔnɔna na. Tata Ture bɛ ɲɛfɔli k'an ye ko kun kan. Lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ lajɛrɛ tɛmɛna u ni an ka jamana minisiri cɛ min n'a ka cakɛda ɲɛsinen don Mali jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma. U ka lajɛrɛ kun kɛra fɛn min ye o de ye ka kunnafoniyaw sɔrɔ ɲɔgɔn kunbɛba min n'a bɛna kɛ Mali jamana kɔnɔ janvier kalo tile 13 ka taa bila a tile 14 na san 2017 n'a bɛ fɔ a ma Sommet Afrique France. Ni lajɛrɛ belebeleba in kɛnɛ kan lasigidenw kɔfɛ n'o ye ambassadɛriw ye mɔgɔba caman kun b'a kɛnɛ kan n'o dɔ ye jɛkulu min yɛrɛ sigilen don ka ɲɛsin Sommet Afrique France yɛrɛ labɛn sabatili ma n'o ye Senozafu ye ani Mali jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli minisiri. Lajɛrɛ in yɛrɛ laɲini kun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye ambassadɛriw ye Sommet Afrique France yɛrɛ baaraw bɛna boloda u bolo cogo min na ani u bɛna labɛnw sabati cogo min na n'o y'a organisation ye o min bɛna boloda janvier kalo tile 14 nata. N'i ye lasigiden ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ mɔgɔ b'u la minnu nalen don ka bɔ farafinna jamanaw la nka dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu nalen don ka bɔ jamana wɛrɛw la min tɛ farafinna jamanaw ye nka u bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ bɛnna Mali jamana ma. Fɛn o fɛn n'o de bɛna kɛ Mali jamana kɔnɔ u fɛnɛ ka nafa b'a la. O kadara kɔnɔ u ye ni lajɛrɛ in boloda n'u ye walasa u ka hakilina falen kɛ ka ɲɛsin Sommet Afrique France ma ani jɔrɔnako min n'o bɛ lasigiden ninnu na Mali jamana kɔnɔ u ka ladɔnniya o la fo ka taa se u ka laɲini ye fɛn minnu ye ka ɲɛsin Sommet Afrique France ma. Ni lajɛrɛ in kɔnɔ min n'a tɛmɛna u ni ambassadɛriw ni ɲɔgɔn cɛ lasigiden ninnu y'a yira k'a fɔ babusen min n'o b'u bolo ka ɲɛsin Sommet Afrique France ma o min bɛ tali kɛ bɛn ani gun ka ɲɛtaga ma u y'a yira k'a fɔ o ye nin waati in yɛrɛ masala bolo ye wa ɲininkali camanw nana minnu bɛ tali kɛ Sommet Afrique France labɛn kɛcogow kan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana nasiraw n'o y'a sɔrɔ labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don ka ɲɛsin lakana sabatili ma. Minisiri min n'ale ka ca ɲɛsinen don Mali jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma, ale y'a yira k'a fɔ olu ka fara ɲɛmɔgɔw ka minnu ka baara ɲɛsinen don lakana nasiraw ma Sommet Afrique France kadara kɔnɔ. U y'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa fɛn min ye lakana sabatili ye o bɛ se ka waleya. Bari u kɛlen don ka waleya caman sigi sen kan walasa Sommet Afrique France bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman kɔnɔ ka sɔrɔ gɛlɛya foyi ma y'a la. Ka mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ gɛlɛya foyi tɛna sɔrɔ Sommet Afrique France kɔnɔ ka sababu kɛ lakanabaliya ye. Bari waleya bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan walasa ni ɲɔgɔn kunbɛba in bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔ. Wa fɛn min ye Mali jamana ka danbe kɔrɔ ye o bɛ se ka sabati u bolo n'o y'u ka laɲiniw ye. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ. Musa Famba bɛ bi walawalali k'an ye an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ Abubakari Jakite u ka mako Tumba san 7 makunda ta yɔrɔ dɔ nka bibi na tɛgɛ kɛnbɛla jamana pa min bɛ Senegal jamana kɔnɔna don a fa ba Dakar. Abubakar Sidiki Jakite ni u ka mako Tumba Senegal lakana tigilamaw ye a fara ɲɔgɔn kan bibi na kunnafoniw kɛnbɛ ka jira ka fɔ sigasigana dɔ de ta mɛ ka ɲɛsin a mɔ ka fɔ san 2009 septembre kalo tile 28 Laginɛ faaba Konakiri ndulati kɛnɛ ba kɔnɔ fanga sinamatɔnw ye nisɔngoya kɛnɛ min sigi senga ka jira ka fɔ maa min ni surasi kundo jamana ɲɛma fatule fanga na Lassana Conté ni Abdallah Surasiw ɲɛ ka fanga ta Musa Dadisi Kamara k'a b'a fɛ k'i kanbɔ ka kɛ cɛbɔ ye ka jamana ɲɛmaya ɲini fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan kun ye o de balili ye a senfɛ maa 100 ani maa 50 ani maa 7 olu bɔnɛna u nina ndolati kɛnɛba in kɔnɔ Surasiw fɛ bingɛra dɔw ka anbalakaw la diɲɛ de kɛra o ko sababu ye o sɛgɛsɛgɛliw kunbɛ senna. Abubakar Sidiki Jakite ni u ka mako Tumba Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ Bere Rouge ka ɲɛma kundo wa ale yɛrɛ de ɲɛsinen kundo Musa Dadisi Kamara ka lakananiw mɔ. Mamena ni a nana siga k'a fɔ Musa Dadisi Kamara min ye ɲɛma ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw diɲɛ seleke 4 kɔnɔ olu b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ko in sɛgɛsɛgɛ n'a yɛrɛ nana ye k'a fɔ ale bɛ ɲini ka janfa Musa Dadisi Kamara fɛ ni ka ko in bɛɛ lajɛlen tulu ta k'a da ale kun. Mamena ni Musa Dadisi Kamara ye maa bila ko u ka taa nɔfɛ ka na a y'i ban ka na Musa Dadisi Kamara ka wele jaabi. Musa Dadisi Kamara yɛrɛ wulila k'a ka sabara don a sen la k'a bɛ taa nɔfɛ a ye mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin Musa Dadisi Kamara ma k'o jogin a kunkolo yan b'a fɛ fɔ a kɛra sababu ye k'o ta ka taa ni o ye Burkina Faso jamana kɔnɔ k'o furakɛ ye Blaise Compaoré tile la a ye nin baara in kɛ ka laban ka tunu maa si kun t'a ta yɔrɔ dɔn nka maa minnu bɛ yen ni olu sɔmiw ka ja olu caman gɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ a bɛ Senegali den wa a labanna ka minɛ yen de fana bebe in na a bɛ Senegali maa ɲɛmaw bolo kunnafoniw y'a jira k'a fɔ a kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ ale n'a ka dɔndaw fɔ ko in na nka maa minnu kɛra jɛɲɔgɔnw ye wale kelen ni jɛɲɔgɔn bɛ a la ani minnu jɛra ka ko in kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ k'a bɛna olu tɔgɔ di k'a sen tɛ k'o kɛ fɔlɔ fɛn min dora sa Laginɛ Konakiri maa ɲɛmaw de kan ka wuli ka se Senegali maa ɲɛmaw ma walasa Abubakar Sidiki Jakite Tumba a bɛ se ka latɛmɛ faso ka bolo kan ni o ye Laginɛ Konakiri ye kerew minnu kan ka dayɛlɛ ka ɲɛsin a mɔ ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen bugun natigɛ olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kalata min kɛra ni a kun bɛ wasadenw sigili ko fɔ wasabulon kɔnɔ jamana ɲɛmayaso fanga ɲini jɛkulu ni o ye RHDP lakaw ye minnu bɛ ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara kɔkɔrɔma don kunnafoni y'a jira k'a fɔ olu ye sebaya ba ta barisabu ka d'a kan Côte d'Ivoire wasadenw mana fara ɲɔgɔn kan wasabulon kɔnɔ 255 la u y'u jɔ ni 167 ye u b'a jira k'a fɔ u mana sigi sigiyɔrɔma 32 u tɛmɛna o kan u b'a jira k'a fɔ baara fɛnɛ bɛ nɔgɔya Alassane Dramane Ouattara bolo a ka mandat filanan kɔnɔ Côte d'Ivoire jamana marali la nka yɔrɔ kelen min fɛnɛ bɛ yen ni o fɛnɛ man ka taa mɔgɔw hakili kan maa minnu ye datan ka bɔ RHDP la Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini jɛkulu ni a masuruna fanga ɲini jɛkuluw kɔnɔ k'a jira k'a fɔ olu n'u ma se ka bɛn wasaden bɔcogo kan ka wasadenya ɲini ni u k'u ma ko frontière olu fɛnɛ ye nɔ kɛ barisabu ka d'a kan u ye wasaden 75 de sɔrɔ nka o n'a ta bɛɛ u tɛ se ka jɛkulu sigi sen kan wasabulon kɔnɔ ni o ye groupe parlementaire ye maa kelen min fɛnɛ ni o ka wasadenya jɔra mɔgɔw hakili fɛ o ye Olivier Akoto ye bawo ale y'a ka wasadenya in sɔrɔ yɔrɔ min na Arikona bɛ die Kolowarekaw ka jamana ɲɛma kɔrɔ min ni Alassane Dramane Ouattara tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi PDCI ɲɛma Dawu Koro a faso Olivier Akoto ye sebaya ta yen de ka kɛ wasaden ye wa a ye maa min bi ye o ye minisiri kɔrɔ fɛnɛ ye min dɔnnen don Ɲamiɲangora fanga sinamatɔnw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Laurent Gbagbo ka fanga ɲini jɛkulu min ni bɛn tɛ kɔnɔ Pascal Afingesa min ni ale kɛn bɛ fankelen ɲɛma ye n'ale kun y'a jira k'a fɔ u b'u sen don wasadensigi kalataw la olu fɛnɛ ye dali ɲu barisabu ka d'a kan u kun bɔra ni maa 187 de ye ko olu ka kɛ wasaden ye o maa 187 la 3 dɔrɔn de sera ka ta ka kɛ wasaden ye wa Pascal
afinge san yɛrɛ bɛ o la bawo bɔngwanukaw kɔni ɲɛ ale ta ka kɛ wasaden ye o b'a jira k'a fɔ Pascal Afinge san a ka laɲini min ye k'a fɔ de Front Populaire Ivoirien FPI Laurent Gbagbo ka fanga ɲini jɛkulu a ɲɛmaaya k'a b'a ta gwɛlɛya bi don a la barisabu ka da ka fa kelen min bɛ yen ni ani olu tɛ ka ɲɔgɔn ganfɔ bi ni olu bɛ ka jira k'a fɔ u sen tɛ kalatala bi u sen tɛ kalatala sini n'a ɲɛmaaya bɛ Abdraman Sangare bolo Laurent Gbagbo taama ɲɔgɔn kɔrɔ nin bɛ o de ka fanga sɛmɛndiya k'a fɔ Front Populaire Ivoirien FPI Laurent Gbagbo ka fanga ɲini jɛkulu bɛɛ de bolo. Burkina Faso jamana kɔnɔ taratadu Desamuru kalo tile muga kiri dɔ dayɛlɛla kiri in bɛ tali kɛ Blaise Compaoré ka lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen maakɔrɔw de kunga régiment de sécurité présidentielle maa muga ani maa kɔnɔntɔn ɲɔgɔn na olu ye cɛfini tabaw ye filaw bɛ minnu ni olu ye civiliw ye jalaki min bɛ u ka o de ye k'a fɔ Desamuru kalo la san 2015 u ma fɛ ka wuli ka jɔ kɛ kasobo min bɛ ni Gilbert Diendéré régiment de sécurité présidentielle Blaise Compaoré taama ɲɔgɔn kɔrɔ in min kun ye k'a fɔ jaso n'a ma sira sɔrɔ n'a minɛ bɛ k'a lasago ye o ni Blaise Compaoré ka ministre kɔrɔ min ɲɛsinnen kun do Burukina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Jibril Basule ni o fɛnɛ minɛ bɛ k'o lasago ye ko nin surasi ninnu kun b'a fɛ ka taa yen gasobo de da 10 ni ka maa ninnu lakila o tɛmɛnen kɔfɛ san 2015 septembre kalo la général Gilbert Diendéré yɛrɛ ye k'a fɔ jasoli min kɛ furanjɔrɔ fanga n'a ma sira sɔrɔ kiri in bɛ tali kɛ olu de kan mamina ni kiri dayɛlɛla u ka lapasabaw ni o ye avocat u y'a jira k'a fɔ a ka di u ye kiri in ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila waati wɛrɛ la walasa olu bɛ se ka u n'u don ko in yɛrɛ kɔnɔ ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a kunga u kan ka se ka u ka maaw lapasa ni ka minnu ye u ka se k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ nka min ye kiribulon maa ɲɛmaaw ye olu kɔni ma jɛ ni lapasabaw ka nin hakilina in ye u kɔni ye kiri in kɔni ɲɔngiri ka bɔ tarata la ka na se araba ma araba u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka tɛmɛ ni ko ye. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ lɛrɛ damadɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila ka manda bannen kɔfɛ Desamuru kalo tile 19 a sinna ka dantigɛli dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ gouvernement kura sigira sen kan nka o n'a ta bɛɛ wulikajɔw kun bɛ sen na fanga sinamatɔw kɔni kɛ kun bɛ k'a jira k'a fɔ olu ma jɛ ni a ye jamana ɲɛma Joseph Kabila ni a ka lakanabaaw y'a jira k'a fɔ maa 11 de bɔnnen na a nin na nka hadamadenya hakɛ lapasajɛkulu min bɛ Ameriki jamana kɔnɔ ni u kama ko ONG Human Rights Watch o y'a jira k'a fɔ maa fagali bɛ taa maa 20 ani maa 6 la nazarala jamanaw minnu bɛ yen i n'a fɔ Ameriki, Angleterre jamana, Allemagne, Belgique ani Faransi olu ye u ka dusukun gamigami jira bataki dɔ kɔnɔ k'a fɔ kalata ma se ka labɛn ɲinan zaa kɔnɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila ka bɔ yen maa wɛrɛ ka na k'o ma bɛn olu mɔ u labanna ka jira k'a fɔ u bɛ a ɲini u nazara la jamana damaw fɛ u ka dɔnsen kurata ka ɲɛsin jamana ɲɛma Joseph Kabila ka fanga mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Faransi jamana k'a bi wele bila ka ɲɛsin nazarala tɔnba Union Européenne mɔ diɲɛ min bɛ u ni Congo Kinshasa jamana ni ɲɔgɔn cɛ u k'a lajɛ ka yɛlɛma don a la barisabu ka da kan ko waati bɛ cogo min na bi ka gwɛlɛyalenba don Congo Kinshasa jamana kɔnɔ Allemagne jamana ale y'a jira k'a fɔ sigikafɔ min kan ka kɛ ani Congo ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Allemagne ni Congo ka jɛ kadara kɔnɔ ni u kama ko coopération de développement o kun kan ka kɛ san nata u y'a jira k'a fɔ u b'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa a bɛ kɛ don min na fɛnɛ u t'o dɔn nka nazarala jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ka dakuru ɲɛ laban taara kɛ fɛn min ye o ye chrétien diinɛ ɲɛmaa minnu ni olu ye hakilina ta ka sigikafɔ don jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka fa ani fanga sinamatɔw ka fa ni ɲɔgɔn cɛ ko hali bi k'u ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin chrétien diinɛ ɲɛmaa ninnu ma walasa o baaraw bɛ se ka sigi sen kan ka se ka Congo basigi. Gabonkaw ka maa min ni ale bira jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba fɛ Jean Pinga ani a kɛmɛ ka jira k'a fɔ hali bi a jɛndɛ ni a ye sigikafɔ dɔ dayɛlɛ a kun ye ko in yɛrɛ fɔ fana yɛrɛ k'a fɔ ale kɔni b'a fɛ ka sigikafɔ dɔ dayɛlɛ jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ maa min ye jamana ɲɛma ye a ye baara in sigi sen kan nka jamana ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ u bi kangari gwɛlɛn d'a ye a k'a dɔn k'a fɔ jamana tɛ se ka kɛ yɛrɛ sago kɛ yɔrɔ ye jamana fanga bondaw bɛ yen wa jamana sariya tɛna jɛnɛ nin n'a ɲɔgɔnna wale ye Gabon jamana kɔnɔ Jean Pinga ka dantigɛliw la a kanubaw ɲɛna a ye kuma ta k'i yɛrɛ kɛ jamana ɲɛmaden ye k'a jira k'a fɔ bibi in na sira o sira de kun bɛ yen ni o kun kan ka minɛ sariya kɔnɔ walasa ko in bɛ se ka jalatigɛ k'olu y'o siraw bɛɛ lajɛlen minɛ wa ko sira bɛɛ lajɛlen banna minɛna sa sigikafɔ ma fɛn min ɲɛ ko kumana ko natiri kamisa bɛ se ka lajɛ o ko la o b'a jira k'a fɔ a jɔn bɛ balawu de kan n'a bɛ kɛ fɛn o fɛn ye sa a bɛ kɛ o ye a ye nin dantigɛlikan ninnu de kɛ Lambert Noël Mata ni ale ye ministre Gabon jamana kɔnɔ min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma o y'a jira k'a fɔ a kɛn bɛ k'i kɔ da fanga de la o kumana fanga fɛnɛ kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na ka ɲɛsin nin n'a ɲɔgɔnna maa mɔ ko fanga ni jɔ o jɔyɔrɔ la ko barisabu ka da kan ko an tɛ kalata waati kɔnɔ bilen k'o banna o b'an kɔ o kumana maa min bɛ na ni nin n'a ɲɔgɔnna kuma ye k'i yɛrɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye bɛnkan fanga jamana kɔnɔ ani hakɛ jamana kɔnɔ k'o tigilama bɛ i n'a fɔ jamana tiba ni balawu ye o kumana ko fanga tɛna jɛ ni a ye.
a be san caman bɔ bi Bakari Dambele a be nɛgɛso boli ka bɔ Sikaso marabolo kɔnɔ ka na fo Bamako yan nɔ ka na an karamɔgɔba Seydi Sherif Usmane Madani Haidara kɛrɛfɛ mawuludu ɲɛnamayali baaraw la. ɲina u ladama wula fɛ a nana ka na u lada timɛ Musa Fɔnba ani Ibrahima Kulubali u sera ka fɛn min sɔrɔ Bakari Dambele da u filɛ nin ye. An bɛ don min na komi n'a fɔ bi ne yɛrɛ ka faamu kɔnɔ Haidara kɔni bɛ yɔrɔ min na bi Haidara kɔni anw ta ye Haidara ko ye wa Haidara ko ye Ala ko de ye foyi tɛ Haidara ko kɔfɛ ni Ala ko tɛ o nisɔndiyaba de bɛ n na fana o la san o san n bɛ bɔ Sikaso ka na mawuludu kɛ Bamakɔ yan Haidara fɛ yan san o san n bɛ bɔ Sikaso ka taa Tamani ziyara kɛ Haidara fɛ Tamani Ala sago ni Ala y'a kɛ ɲina yɛrɛ n ye Fanjini ka ziyara yɛrɛ don ɲuman na n y'o yɛrɛ kɛ n ye salon t'a kɛ n ye ɲinɛ t'a kɛ ni Ala ka diɲɛ ye bon degun dɔw b'a kɔnɔ komi n'a fɔ degun t'a kɔnɔ wa an mana baara ninnu daminɛ ta ne yɛrɛ kɔni mana degun fɛn o fɛn y'a kɔnɔ ne bɛ taa n sigi ka miiri ne b'a fɔ est-ce que nin degun ni min filɛ nin ye Sherifu Usmane Madani Haidara ye degun min kɛ walasa anw ka nin kɛnɛ in sɔrɔ bi o man jugu ni nin ye hali ne mana degun y'a kɔnɔ ne tɛ o degun sɔrɔ degun gɛlɛn ye nɛgɛsoboli la ɲinan ka kan ka kɛ ne san 6 ye san o san bɛ na ka kɔsegin inshallah ayiwa welekan laban min kɔni bɛ ne bolo ka se silamɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka ɲɛmɔgɔ an ka janto Haidara la dɔrɔn Haidara bɛ min fɔ a b'a fɔ an ka jogo ɲɛ a ka laɲini ye min ye a bɛ fɛ a ka kɛ cogo min an yɛrɛ bɛ fɛ a ka kɛ ten Ala k'a kɛ ten an b'o dɔrɔn de nɔfɛ dɔw fana bɛ ɲininka ko drapeau ninnu ka ca bon drapeau minnu bɛ ne ka drapeau na drapeau segi de don i n'a fɔ jamana segi drapeau de don Tchad b'a la Benin b'a la Côte d'Ivoire b'a la Burkina b'a la Sénégal b'a la La Guinée b'a la Mali yɛrɛ b'a la Faransi b'a la Faransi ta o bɛ farajɛla bɛɛ ko fɔ ka jira k'a fɔ an sardine ye international de ye ani farafina ni jamana bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc farajɛla drapeau kelen bɛ se ka farajɛla bɛɛ ko fɔ o kɔnɔna na. Nin ye bataki ye min bɔra groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmayaso la k'a da Mali jamana ma ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u bɛ foli ani waliɲumandɔn ta k'a ɲɛsin an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Bubakar Keita ma ka da a ka cɛsiri baaraw la walasa mawuludu baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna na hakili ɲumanya musakaw nasira fɛ ani a sen fila yɛrɛ bɔli a kɔnɔkɔrɔ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali u ko u tɛ foli da an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Bubakar Keita kelen ma a foli u bɛ taa ka ɲɛsin a ka minisiri ɲɛma Modibo Keita o n'a ka minisiriw bɛɛ lajɛlen ma sabula ko minisiriw k'u fana jɔyɔrɔ kɛra belebele ye walasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka latigɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna na cogoya min na ko u y'a jira k'a fɔ de silamɛya ɲɛmɔgɔw k'u bɛ se ka u jigisɛmɛyɔrɔ sɔrɔ Mali maa ɲɛmaw la u ka wulikajɔw kɔnɔna na walasa silamɛya u bɛ se ka a tɔgɔkɔrɔ sɔrɔ cogoya min na ni o ye hinɛ makari ani yafaɲɔgɔnma diinɛ ye o de hukumu kɔnɔna na Mali maa ɲɛmaw ko u bɛɛ lajɛlen ko foli ani waliɲumandɔn u bɛ taa k'a ɲɛsin u ma ko foli belebele u bɛ taa k'a ɲɛsin Mali jamana maa ɲɛmaw jamanakuntigi a n'a ka minisiriw bɛɛ lajɛlen ma ka da olu tɔgɔla minisiriso fana bangeli kama ni o ye Mali minisiri ye min ka ca o bɛnnen don diinɛ ani batoko ɲɛnabɔli ma ko barisabu ka da kan minisiriso in bangeni ko a kɛra nafaba de ye wa a jɔyɔrɔ yira ni bataki in tɛgɛ nɔ bilala décembre kalo tile 20 groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmayaso fɛ a sɛbɛnfura ɲɛnabɔla fɛ o de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni disenw ɲɛmɔgɔyaso fɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.